Mali kɔnɔ kan Elhadji Grand Guédiaulou Camara Namu an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma Marhabu sɛlɛ Grand Guédiaulou diɲɛ kɔnɔ ka don maa minnu bɛ su la an b'a fɔ k'u ni su kosɛbɛ dɔw yɛrɛ bɛ wulada la an b'a fɔ k'u n'u la nka Mali kɔnɔ yan anw bɛ 11h o tɛmɛna an ka kumaso kɔnɔ kosɛbɛ sanga 30 ani sanga 4 ye tiɲɛ don ne ni waati sera o ye kunnafoni di waati ye n'o ye arajo jɛgɛfɔ ka kunnafoni bala Grand Guédiaulou kalimu tabaw ka magwan olu ka sɔgɔbɛ olu tilalen ko ka ban anw b'an ka nafolo ta ka don a la ni ka kɔnɔ kumaw fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ a la kumabaw Grand Guédiaulou an b'o sugandi n'an dun y'o sugandi ka gɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ baara in ye jamajɛ baara ye maa 4 olu de yamaralen bɛ bi ni ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ maa fɔlɔ o ye nɛgɛtigi ye maa min bolo bɛ nɛgɛ karafe juru la n'o ye Djibi Jakite ye maa filanan maa min bɛ ka ja ta n'o ye arajo jɛgɛfɔ officiel ale ni YouTube o ye nɛgɛtigi yɛrɛ n'o ye Ahmed Jakite ye ne ye o ye alamisa alamisa Grand Guédiaulou an bɛ ye kɛnɛ kan ni k'an da don kalimu tabaw ka magwan e ko cogo di karamɔgɔ Buwa namu i ye baabu minnu latigɛ nin ye ala la nin y'a fɔ cogo ye kuma a bɛnna alamisa ma se namu fo ka tilenin gan dɔ wɛrɛ tɛ anw ma dɛ ka sɛbɛnfura ta sɛbɛnfura min n'a bɔra tile yɛrɛ kɔnɔ an b'o lakali o bɛɛ dun b'i sigi ko jɛ ka fɔ lakali a ɲuman lakali a jɛlen lakali a tiɲɛ ko a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min ko 100.7 wulibali o tuma n'o sera kalandenni ale bɛ boli ka karamɔgɔba k'o sɛgɛrɛ karamɔgɔba fana mana ka sɛbɛnfura fara ɲɔgɔn kan k'a di kalandenni ma an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn dafa ka caya k'a dabɔ Grand Gué i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ anw labɛnnen bɛ an b'a dɔn k'a fɔ lamɛnnikɛlaw fana labɛnnen bɛ an bɛ taa Djibi fan fɛ an y'a daminɛ ka se ka miniti damadɔni kɛ ko tubabukan na ko posi an ye posi wuli sisan ca daminɛna i bolo don Grand Guédiaulou ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ joona ne bɛ n tigɛ don n ka bolo ɲɛfɔlɔ o ye le soir de Bamako ale ko di maa min sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Laya Jara kɔrɔbɔrɔkɛ Jarakɛ a ka kalimu ka di sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiaulou min ye premier forum sur le secteur de l'agriculture ye ko ni Ala ma basi kɛ a bɛ daminɛ an ka jamana kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ ministre minnu ka baara ye sɛnɛko ye Grand Gué n'o ye espace AES ye Alliance des États du Sahel ye Grand Gué jamana 3 ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ ko baara in bɛ daminɛ faso Maliba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Daniel Simeon Kelema o ye Mali ministre sɛnɛko ye ale de kɔni nin ko in denfaya bɛɛ lajɛlen b'ale bolo sabu n'i y'ale lajɛ i b'a ye k'a fɔ ale de kɔni kɛmɛ ka nin baara in kun fɔlɔ k'a bisimila o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Grand Guédiaulou y'u sigi k'u miiri k'a yira k'a fɔ anw ka jamana kabini lawale la sɛnɛ jamana don anw ka jamana i b'a ye k'a fɔ dun k'a fɔ jamana don o tuma min ye diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen sɔnna o ma kunun diɲɛ bɛɛ lajɛlen kun jigi bɛ Mali de kan ni ka taa ye k'a fɔ sɛnɛkɛyɔrɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ hakilina kura min taara AES jamana 3 fɛ o tuma k'u kana baara yɛrɛ daminɛ Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko kun bɛ fɛn bɛɛ la a ko n'i ye nin kɛnɛ in lajɛ Grand Guédiaulou i b'a ye k'a fɔ ministre 3 bɛ kɛnɛ kan Mali Burkina Niger ye bɛɛ lajɛlen na bɛ ni délégation belebeleba ye maa minnu da b'u ka sɛnɛko kuma n'u ka jamana kɔnɔ o tuma ko kɛnɛ in bɛna sigi ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye dugukolo a fiyɛfiyɛ cogo o tuma dugukolo baara bɛ kɛ cogo min na ji bɛ ɲini cogo min na ani sumasiw bɛ ɲini cogo min na wa sɛnɛ ni sɛnɛkɛminɛnw baaraw bɛ kɛ cogo min na o tuma ko da de bɛna don nin bɛɛ lajɛlen na k'a fɛsɛfɛsɛ ni jamana 3 kungo kana don an ka jamana kɔnɔ bilen n'i ye sɛnugu jɔlen kala de b'a kɔnɔ n'i ye yɛrɛma hɔrɔnya fɔ o ka sɔrɔ i kɔnɔ falen don dɛ n yɛrɛ ta o tuma n bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ o ka sɔrɔ maa min kɔnɔ falen don n'o tɛ kɔnɔlankolon o tɛ mankan mɛn min ye ni jamana 3 ye janko baaraw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na Grand Gué b'a ye k'a fɔ u bɛna jɛ ka min ye k'a kolonsa ɲɔgɔn na Mali bɛ sɛnɛ min kɛ ka Mali nafa ka Burkina nafa ka Niger nafa i b'a sɔrɔ sumasi wɛrɛ bɛ yen Nigerikaw b'o sɛnɛ min b'olu nafa ka jamana tɔ 2 nafa wa Burkina Fasokaw fana bɛ sɛnɛ wɛrɛ kɛ min bɛ Burkina nafa ka Mali ni Niger nafa sɛbɛnnikɛla ko min ye ni jamana 3 ye ko n'an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma Grand Guédiaulou a dɔ bɛ dɔ la min kɔni ye kɔngɔ ye abadan t'o kuma bɔ an da kɔnɔ min ye office Niger ye i b'a ye k'a fɔ ale ɲɛma ale welilen bɛ kɛnɛ kan Grand Guédiaulou ni k'a da don office yɛrɛ bɛ ka jɔyɔrɔ min fa sɛnɛko la min ye dun ka fa sabatiliko ye u y'a yira k'a fɔ Grand Guédiaulou n'i ye hectare lajɛ min bɛ Mali bolo min kan ka sɛnɛ min ye 2 458 506 hectares o kuma ko de bɛ Mali bolo
hectare million kɛmɛ fila hectare million fila ani kɛmɛ naani ani 58 ani 506 ani 6 o de bɛ Mali bolo min kan ka sɛnɛ i bɛ kɛnɛ lajɛ ka taa fuo Grankɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o hectare million fila lajɛ ko Mali sera ka min sɛnɛ ni k'a don bɛrɛ la o ye hectare million 1 907 ani 7 a tɔ bɛ dɛ a ko n'i y'a lajɛ Grankɛ ko min fana labɛnna jiw bɛ se ka walankata yɔrɔ min na malo sɛnɛyɔrɔ la o ye hectare million 1 400 ani 45 ji bɛ kɛ walankata olu de la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in lajɛ min kɔni ye ji walankata yɔrɔ bɛ yen Mali kɛlen don ka labɛn belebeleba sabati ni k'o ko ɲɛma ta ka di ofisi Niger ma a ko n'i ye Mali kɔlɔn kɔnɔna lajɛ Grankɛ k'a kan ka Mali balo sɛbɛnnikɛla ko mun na min kɔni dunfɛnw bɛ ka gɛlɛya jamana in kɔnɔ o tuma ko sigikafɔ de bɛna k'o la dɛ malo kulo bɛ se ka jigin cogo min na kaba kulo bɛ se ka jigin cogo min na wa ɲɔ ka taa bila sɔ la o kulo bɛ se ka jigin cogo min na o tuma ko sigikafɔ in k'a nafaba filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko lajɛ caman kɛra nka Grankɛ ko ni lajɛ in ko nin de bɛna sɔn ka kɛ bɔnɔgɔla lajɛ yɛrɛ dɛ o tuma malidenw sigilen bɛ ka min makɔnɔ min ye AES jamana 3 sigilen bɛ ka min makɔnɔ o tuma k'a baara bɛ daminɛ bi Grankɛ min ye baara ye k'a bɛna kuncɛ ni kumakan minnu ye n'o ye recommandation ye o tuma ko min bɛna kɛ nafa ni tɔnɔ ye don n'a nataw la k'ala tɛna mɛn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate n fana b'a fɛ ka kuma n'i ye ɲɛmariya n bɛ kuma i bolo don Gabriel Tienu mun bɛ yen a ka sɛbɛnno ye nin ye a ko cogo di a y'a yira ko ɲina u kɛn bɛ ka thème mun ta k'o kɛrɛnkɛrɛn ko ayiwa an ka kɔrɔlen ko n'an y'an sinsin o kan bɛn bonya sigiɲɔgɔnya ka kɛ kelen ye k'o bɛ sɔrɔ o ko kɔnɔ espace AES o kɔnɔna la i bɛna ye anw ka premier ministre Abulayi Mayiga tɛ wa général de don k'a ye kuma ta a y'i sinsin fɛn min kan ko kɔrɔlen ko ninnu an k'o k'an ka baara ye an hakili bɛ min na k'o bɛ kɛ sababa ni hadada ye an bolo ka sabu kɛ an bɛ fɛn fɛn kɛla k'o bɛ kɛ sababu ye an b'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ o man tɛmɛ ka bɔ yen ko hakililajigila Maliba yɛrɛ kɔnɔ bi bɛna ka na ye Confédération des États du Sahel Burkina a b'o ko fɔ Niger a b'o ko fɔ ka taa se anw yɛrɛ Maliba ma ko in yɛrɛ yanga na sankɔrɔta n'a wasa ko a bɛ sinsin fɛn damadɔ de kan maaw bɛ ɲinɛ o kɔ k'olu tɛ ɲinɛ o kɔ i b'a ye an ka sanangunya sigiɲɔgɔnya buranya nimɔgɔninya ko ni ba donn'o la ko sigi bɛ diya sigi bɛ kɛ tama nka n'an y'an pan ninnu kunna k'an bɛ taa ko ɲɛɲini fan wɛrɛ fɛ ko an bɛ mɛn ka sɔrɔ an ma se dɛ premier ministre ka nin kuma in wulibali de fɔlen filɛ an ye nin ye n'an sera k'o mɛn k'o bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka ɲɔgɔn sigi ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka jama dalajɛ ka se k'o ɲuman k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛ in kɔni sigira kalo tile 15 k'a bɛ taa bila 21 na septembre kalo san 2025 i bɛna ye ko a ko fɔlen société civile maaw ala la k'olu bɛɛ lajɛlen tɛna k'a fɔ ten ko anw bɛna a kɛnɛ kɔnɔ o la sa i bɛna ye kɛnɛ ɲɛnajɛ caman ba u kɛn bɛ k'o bila a kɛnɛ kɔnɔ ya kuma b'a la sabu an ka artistes yɛrɛ yera kɛnɛ kɔnɔ a ko la kosɛbɛ donsow k'olu bɛɛ sen yera a ko la n'i y'a ko ta k'a lajɛ ɲɛnajɛ baara in tiɲɛ yɛrɛ la ko n'u ko k'u b'a baara kɛ u b'a tugu ɲɔgɔn na kalanko bɛ a la ya kuma b'a la ɲɛnajɛw fana wɛrɛ b'a la ntolatiw n'o ye farikolo ɲɛnajɛw ye ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fɛn sababu ye min b'a to an bɛ don ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn ka kan fɔ bonya bɛn karama o bɛ don an ka ko kɔnɔna la cogoya min na o la sa premier ministre a kɔni y'a ka discours k'a kuncɛ ko k'a bɛ wele bila population bɛɛ lajɛlen de ma kɛrɛnkɛrɛnnen sa Mali taw ko an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ an ka ko kɔrɔw an kana ɲinɛ o kɔ an k'o k'an ka baara ye n'an y'o k'an taabolo ye tiɲɛ yɛrɛ la ko fɛn caman bɛ yen ko degun bɛ ta k'an ɲɛsin an na ayi k'o bɛ bila pewu pewu ko o la hakilina min b'an na sigi ka fɔ bɛn ka kɛ ɲɔgɔn ta ye ka kɛ ɲɔgɔn kelen ka kunkelenna kelenw sɔrɔ k'o bɛɛ lajɛlen k'o bɛ kɛ sababu ye an bɛ o sɔrɔ ya kuma b'a
Ola sa et puis na kana ye donso olu ka ɲɛma yɛrɛ kumana n'o ye Solomana Kulubali ye Mali conférence des chercheurs o ɲɛma ba de do ale y'a yira an ka faamaw u filɛ ka baara min kɛ n'o transition maaw ye ko olu bɛ tɛgɛrɛ fɔ a ko la kosɛbɛ ko hakililajigila donso ko olu kɔni ni finitalaw n'o wolomasiriw ye k'u ka kɛ kelen ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɔrɔn ko ka juguw kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ jamana dugukolo k'o bɛ se ka k'an ta ye cogoya min na halisa kuma dafa la u tɛmɛna n'u ka kɔrɔfɔ ye donso kɔni ko ni Ala sɔnn'a ma jugu hakili ye min ye o tɛna ɲa Thierno Hash Diallo ancien ministre des cultes et des affaires religieuses ale fana ye kuma ta a fana ka kuma ani ninnu ka surun sabu an ka kɔrɔlen ko an k'an sinsin o kan yafuma b'a la n'o kɛra fɛn caman bɛ yen ayiwa an bɛ o kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye wa hali jugu olu gɛrɛlen an na an bɛ tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen ma Gabriel Chenu a ka sɛbɛn filɛ Defa Seso fulake ka kalimu ka di garange an ka taa EDM SA la min ye EDM SA ale ɲɛma kura n'o ye Madani Darave garange b'a ye k'a fɔ ɲuguɲugu ale bɛ ɲagaɲaga wuli sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲɛma kura kɔni ale nana wagati min na garange ani gɛlɛyaw de fara farala ɲɔgɔn kan a kɔrɔmasuro garange min kɔni kurantigɛ banbali de bɛ sen na nin wagati la lawale kuran tun bɛ zanni kelen-kelenya min na garange an bɛ ka segin o kɔnɔ tuguni dɛ foyi tɛ ni kun t'a la ko mana kɛ cogo cogo ko ɲɛfɔcogo bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko lɛri 12 an kɔni kun digɛr'o la ka ban sabu jamanadenw ka 20 bɛ ka bɔ yaasa an ka se lɛri 12 ma garange o kuran fɛ an jɛna n'o ye jamana ko don k'o tɛ digi an na min ye o lɛri 12 o tuma o bɛ k'an mago dilan dɔɔni dɔɔni garange ni tilancɛ tilala ka b'o la i b'a ye k'a fɔ o bɛ ɲini ka kɛ jigiwaro ye sɛbɛnnikɛla ko bolo ma funu a bɛ da tigi kan na min ye nin kuma a ɲuguɲugu n'a ɲagaɲaga garange b'a ye k'a fɔ tile fila in na Banmanci kɔni tun ye wulikajɔ dɔ kɛ min ye an ka citerne tajitalanw ye ni ka ta don olu la ta donna citerne mun na a ka ca fo k'a dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko yalima citerne tasuma bɛ ka don olu la o de bɛ ka kɛ sababu ka kuran tigɛ wa ɲininkali gɛlɛn sɛbɛnnikɛla ko maaw kɔni bɛ k'u ta fɔ bɛɛ bɛ k'u ta fɔ anw tɛ baara kɛ kuran na an tɛ EDM SA baara kɛcogo dɔn nka min ye communiqué yɛrɛ ye o tuma k'u ye communiqué kɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye EDM SA a ɲɛmayaso garange k'u y'a yira bɛɛ lajɛlen na o tuma min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ sɔgɔmaden na sɛbɛnnikɛla de Alpha Seso ye k'a yira k'a fɔ ko ni kurantigɛ mun bɛ ka kɛ nin waati la ko tile filani ko don dɛ ko kudayi ko tɛ wa ko karibiran ko tɛ taji mun b'u bolo o tuma ko kuranko tigɛ ko kuma t'a la bi min kɔni ye taji bontow ye k'a bɛɛ fan bɛɛ dɛbɛdɛbɛ k'a fɔ de ko kuran bɛ tigɛ taji ko la o tuma ko kuma t'a la ko jamanadenw kan ka dan ka hakili sigi garange ko n'i y'a mɛn ko kuran bɛ tɛmɛ k'a bɛ tɛmɛ nɛgɛjuru dɔ de fɛ nɛgɛjuru minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ k'olu caman kɔrɔla garange k'u bɛ ka nɛgɛjuru de falen yaasa kuran ka taama ka ɲɛ kosɛbɛ kuran ka bɔ Manantali ka Bamako sɔrɔ kuran ka bɔ Bamako ka Gawo sɔrɔ k'u bɛ k'o baaraw de kɛ kan ka daga sunɔgɔ o ko di an ka taa halisa kɛ garange sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye communiqué fɔlɔ min kɛra i b'a ye k'a fɔ o tun ye kalo tile 15 ye ka na bila kalo tile 18 na o tuma min kɔni bɛ yen kalo tile 18 o tuma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko taabolo lajɛ EDM ye min fɔ Bill Haki don tori tigɛ don nka garange kuma dɔ la a bɛ maa ja tigɛ sabu n'i y'a lajɛ communiqué de la ka kalan waati tɛmɛn'o la o ma foyi bɔ ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko o waati tɛmɛnen hakilinaw ani bi hakilinaw yalima kelenw don wa nin communiqué mun filɛ garange a bɛna dan tile fila kurantigɛ ma wa yaasa an ka sigi an ka lɛri 12 la nɔ na sɛbɛnnikɛla ko malidenw mago b'o de la ni fɛn ma se ka fara lɛri 12 kan o tuma malidenw tɛ fɛ abada fɛn ka b'o la nka ka bɔ 12 la ka na heure 6 la o tɛ ɲɛtaga ye dɛ o ye kɔsegin sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a mɛn ko jamana i b'a fɔ ko kuran garange ni kuran tɛ jamana kɔnɔ abada jamana tɛ yen sabu fɛn bɛɛ lajɛlen sirilen bɛ kuran de la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye EDM SA ale ɲɛma kura a kan ka dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi ɲɔgɔn kan garange min fɔra k'a fɔ ko taji ko tɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka filijuru dɔw de yɛlɛma o kuma kan ka kɛ tiɲɛ ye wa a kana kuntala kana janya kunnafoni filan de an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Alpha Seso ale ka sɛbɛnni don Gejulo i tigɛ don n ye n tɛgɛ don l'indépendant mun bɛ yen a kumana a ko de ye buwa sige ne man di dɛ tasuma an ka suguba kɔnɔ sige ko maa min ka bitigi taara a la fɔlɔ ani maa wɛrɛw ta o ye bɛnni ye
vice-président min n'a b'an ka chambre du commerce de Mali la ayiwa k'u ye taama kɛ taama min ka taa ŋaniya yira de kɛ nin gasi ye maa minnu sɔrɔ ka taa yir'u la k'u n'u bɛ fa la u bɛ ba la k'a gasi ye u bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ délégation belebele u taara u sera kɛnɛ kɔnɔ nka ko in bɛɛ lajɛlen bɛ jumɛn na Mahamadou Fofana a ye tɛgɛnɔ bila min kɛ a y'a yira ko ntɛnɛndon kalo tile 16 o ye septembre kalo ye ka taa se 22h tɛmɛnen sanga 30 ma i bɛna ye ko tasuma fangama k'o de sina k'a kun bɔ ten bitigi la bitigi min n'o bɛ bɛn nin ka bitigi k'o kofɔ ko a bɛ yɔrɔ la suguba kɔnɔ ko ani u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko place du souvenir k'a n'o yɔrɔ man jan ya kuma b'a la bitigi bɛɛ kɔni b'a dɔn ko bɛɛ nin ka bitigi Musa Sisɔkɔ ko bitigi 3 wɛrɛ bɛ yen ala la ko ni tasuma wulila olu fana la ka o yɔrɔ bɛɛ jeni ya kuma b'a wa u ma da so jenini ma koyi minɛn o minɛn de bɛ bitigi ninnu kɔnɔ ko tasuma taara n'a bɛɛ ye k'a bɛɛ jeni k'a ban ɲɛdɔn vigile de kɔnna ka tasuma kun ye olu tɛ gardien ye olu kɔnna ka wele bila ya kuma b'a la tasuma fagalaw ma tasuma donsow n'o ye protection civile maaw ye olu nana n'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen de ye i bolo bɛ se ka min kunbɛn i bolo b'o kunbɛn a kɛra kɔni u bɛ tila la tuma min o y'a sɔrɔ ko tiɲɛli k'a fanga de bonyala ya kuma b'a la chambre du commerce mɔgɔw Bubakari Tanja ale de tun bɛ délégation ɲɛ ka taa se dɔgɔtɔrɔ Sise ma Jita Dem ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ délégation na k'u taara kunungo ka t'u ɲɛ da yɔrɔ kan délégation in u sɛbɛkɔrɔ kunbɛra maa minnu ka yɔrɔ jenina ani maa minnu fana ta ye min na fɛn filɛ ka na kunnafoni ɲini ka taa o jama de kun ka ca n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye maa minnu kɔni ka fɛn tiɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la promoteur bitigi Ben Musa Sisɔkɔ ko a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ɲɛnama jɔlen ya kuma b'a la ko a ni délégation ma u kumana ya kuma b'a la nka a yɛrɛ limaniya jɔ a ko nin ko in kɛra 22h30 waati ya kuma b'a la vigile de ka jateminɛ bɔra a kan olu ye tasumakisɛ ye nka ko an kunnajaro kɛra mun ye ko bunahadamaden ni de ma bɔ a ko la bɛɛ o kɔni y'a yɛrɛ ya kuma b'a la ko sapeur pompier mɔgɔw k'u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ k'u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ma da y'i se ye n'o tɛ bɛɛ ni yɛrɛ y'o fɔ k'u ye baara kɛ fo ka taa se a dan na ya kuma b'a la u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ k'u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ tasuma in kɔni a ye jenini kɛ nka wa ko n'i y'i sigi k'i b'a nafolomugu jate fɛn min tiɲɛna miliyɔn de don i b'i dafa a kuma la de miliyɔn o de tiɲɛna commerçant ka bureauba o kɔni y'a yira ni ala sɔnna ma u bɛ fara u kan ayiwa tasuma in nana cogo min ani fɛn min kan ka kɛ k'u bɛ jɛ k'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ kɔrɔfɔ a bɔra ni panna de kɔnɔ ka bi bɔli Garanke hali bi ne bɛ tigɛ don Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Awa Sayidu Tarawele a ko di Gafure Awa Garanke a ko an ka taa gendarmerie la sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka ba gendarme ye Garanke b'a ye k'a fɔ ko bi ye u ka kunun tun y'u ka gendarmerie sigili sen kan a sigi sen kan san 60 ni san 5 sɔrɔli ye sɛbɛnnikɛla ko Garanke hakili lajiginna min ye septembre kalo dɔ tile 17 san 1960 ye min ye o septembre kalo tile 17 san 2025 ye Mali gendarmerie ye san 60 ani san 5 sɔrɔ Garanke b'a ye k'a fɔ gendarmerie a sigira sen kan k'a sɔrɔ Mali yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ma di fɔlɔ min ye tubabu bile olu tile kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ min ye ni san 65 sɔrɔ ye Garanke k'a ko tɛna se ka tɛmɛ ten ko ma bɔ a la ka ko bɔ a la ka ɲɛsin mun ma o de ye k'a yira k'a fɔ gendarmerie yɛrɛ a nacogo ye fɛn mun ye k'a ɲɛfɔ maaw ye gendarmerie maa minnu y'a tu tigɛ Garanke ni k'a ɲɛfɔ maaw ye gendarmerie maaw u ka baara bɛn bɛ mun ni mun ma ni k'a ɲɛfɔ maaw ye sɛbɛnnikɛla ko min y'a san 65 sɔrɔ ye ala y'o don ɲɛma min garisigɛ la n'o ye directeur général ye o de ye général de brigade Musa Tumani Kone min ye Musa Tumani Kone Garanke b'a ye k'a fɔ ale de kɔni ye ni garisigɛ sɔrɔ ni ka se k'o
k'o seli ɲɛnamaya a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ tasibila kɛ ka foli ni tani se gendarme ma grand que minnu ye tu tigɛ kunun ka na bila bi la maa minnu bɛ balo la maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la maa minnu joginen don maa minnu yɛrɛ fatura grand k'an bɛ a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛnnikɛla ko grand que n'i y'a mɛn ko bi sera kunun de tɛmɛna min ye kunun baarakɛbaw ye o tuma ko ɲinɛ kana kulu kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko tubabubilen tile la grand que i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Mali cɛbaw ye grand que kabini Ala ka jamana in da jamana in a dɔn bɛ ni cɛfarin jamana ye jamana in dɔn bɛ ni kodɔn jamana ye wa jamana in a dɔn bɛ ni tilennenya ye i b'a ye k'a fɔ min ye tubabubilen tile min kɔni ye Mali cɛbaw ye grand que u y'a yira k'a fɔ kulu kɔni bɛ kɛ gendarme ye o dɔ ye jɔn ye o de ye lieutenant Bala Kone ye sɛbɛnnikɛla ko min ye lieutenant Bala Kone b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye kalan kɛ grand que ka kalan kɛ fo ka taa danaya d'a kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ ale de kɔni kɛra ɲɛmaa fɔlɔ ye i b'a ye k'a fɔ commandement o tuma o tun b'ale de bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko lieutenant Bala Kone grand que n'i y'a lajɛ a ka kalan kɔnɔna la ani maa wɛrɛ fana wulila ɲɔgɔn fɛ ne ka kalan boloda n'o fana lieutenant i b'a ye k'a fɔ Abdoulaye Diallo u k'a ma ko Dax voilà an ye nin tɔgɔ mɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko ni cɛ fila grand que i b'a ye k'a fɔ ninnu tun ye cɛfarinbaw de ye u ja minɛn bɛɛ grand que ni ka se ka tiɲɛ fɔ nansarabilenw ye grand que i b'a ye k'a fɔ ko ninnu ye baara min k'o la a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye salon lajɛ o tuma ko fɛti ma kɛ salon ko ka sababu kɛ mun ye min kɔni ye banmanciw ye k'u ye gasi ta ni ka gendarmerie ɲɛmaaso sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ falajɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min kɔni ye banmanciw ka ni gasi in ye o tuma k'u kun sago ye min ye k'o ma se ka kɛ ko ye o tuma k'u wulila ko k'a kunbɛn joona o tuma waati kelen u ye gasi ta ka aéroport fana sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko o tuma ko salon fɛti a ma se ka ko la k'a sababu ko o ye o tuma ko ɲina ko sira kɔni din bɛ caserne bɛɛ ma sira din bɛ brigade bɛɛ ma k'a daminɛ Bamako ka taa bila jamana dan na grand que gendarme bɛ Mali yɔrɔ yɔrɔ la k'a yira k'a fɔ k'u ka ɲagari grand que k'u ka fɛti kɛ min ye dun ka fa ye min kɔni ye bolo k'a bila da kɔnɔ grand que ni ka nisɔndiya k'a yira k'a fɔ ko don min sera k'o ye donba ye n'o ye san 65 sɔrɔ ye grand que o tuma k'o tɛ tile 65 ye o tuma n'i y'o sɔrɔ ɲɛnɛmali la ko Ala ye fɛnba k'i ye o tuma ko Ala y'o kɛ Mali gendarmerie ye o tuma ko k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la sɛbɛnnikɛla ko grand que n'i ye ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ ni i ye o ɲɛnajɛw lajɛ u y'a yira k'a fɔ gendarme jɔyɔrɔ grand que ko k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la min ye maintien d'ordre ye gendarme jɔyɔrɔ ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen grand que jamanadenw n'u bolofɛnw lakanali gendarme jɔyɔrɔ ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye sariya k'a sigi ɲɔgɔn kan sariya baara k'a bato gendarme jɔyɔrɔ ye grand que min ye finitigilakaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min ye sariya ye ka baara kɛ ni maa min ye gasi kɛ gendarme jɔyɔrɔ ye ni k'a ko k'a tilen k'a bila arayi kan gendarme jɔyɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye finitigilakaw lajɛ grand que b'a ye k'a fɔ gendarme jɔyɔrɔ ka ca fo k'a dama tɛmɛ k'a ko dɔn k'a kɔrɔ dɔn gasi kɔnɔ min ye kungosi kɔnɔ mara kɔnɔ kodɔn kɔnɔna la k'i b'a fɔ ko gendarmerie o tuma ko gansan tɛ gendarmerie sigira sen kan an ka jamana in kɔnɔ ko jɔyɔrɔ min b'o la k'a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na nin don in a bɛ hakili jigin cɛba saba la colonel Lassana Tamba Keita a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a y'a seko n'a damayira kɛ san 40 ani san 3 a y'o de kɛ baara la minɛn dama jigin a bɛ hakili jigin cɛ wɛrɛ la lieutenant Alu Badara Gakou a y'a ka baara kɛ minɛn dama jigin a bolo a fana bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la cɛ sabanan Elmedi Idjas ale bɛ fonction na a bɛ kan 1 na naaninan bɛ yen Bouakari Kuyatɛ service social jalatigi don o ye naaninan ye ayiwa min kɔni ye tasibila ye ani foli ni tanu ye k'a ɲɛsin Mali gendarme bɛɛ ma k'u bonne fête kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Awa Shaibu Traoré ale ka sɛbɛnni don gendarmerie u b'u ka sifɔ la u b'u t'o la ka baarakɛla dɔ sifɔ siga t'o la sigɛ an ka taa ni kuma ye sɛbɛnfura min b'an bolo le républicain mun bɛ yen e bɔra ka kuma AEC ministres minnu agriculture la ayiwa olu maa 3 e bɔra k'olu ta fɔ ne fana bɛna n da se AEC ministres ma minnu bɛ kiriko fɔ o kɔrɔ ko AEC k'u sigilen tɛ dɛ u bɛ baara la et bien ye sa général d'armée Abdourahmane Tiani président du Niger quoi ye aywa ministre damandaw bisimila audience la délégation des ministres de la justice et des droits de l'homme de l'alliance des états du Sahel AEC
i bɛna ye sa a n'olu ka ɲɔgɔn kunbɛn ko a kɛra n b'a fɛ bonya dan i yakuma b'a la minisiri ninnu sa délégation maa min tun bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ o tɔgɔ ko Edaso Rodrigue Biala o ye ministre de la justice et droits de l'homme ye Burkina Faso filanan Mahamadou Kassoge Mborange de do ministre de la justice et des droits de l'homme garde des sceaux du Mali sira jumɛn fɛ dɔgɔnɔ tɛ wa dɔgɔnɔmuso bɛ n bolo Mburan don dɛ wa i ɲɛ bɛ n na kasa ni bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen hali ni yɔrɔ jan Mburan don Mburange don a b'a faamu Kassoge b'a faamu a bɛ faamu kosɛbɛ n'o tɛmɛna o bɔ yen ministre dɔ wɛrɛ bɛ yen o ye Niger ta ye u ko ma ko monsieur Aliou Daouda ministre de la justice des droits de l'homme garde des sceaux du Niger ayiwa ko a kɛra maa ɲɛna min bɛ se k'a ko seereya dɔgɔtɔrɔ Sumana Bubakar ko directeur de cabinet do présidence la ani an balimakɛ Mahamane Lawali Rufai o secrétaire général ye gouvernement na ayiwa nin ministre ninnu kɔni u ni cani kɛlen ka ɲɔgɔn ye u ye jaabi mun sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔ u y'a sarada président ɲɛkɔrɔ président yɛrɛ a nisɔndiyara a ko yafuma b'a la k'u ka nin tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a bɛ coopération k'o kofɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko baara da k'u b'o de la yafuma b'a la u ka kuma la u kɔni y'a yira yafuma b'a la kiri o taaboloya fɛ ka sariya k'a sinsin jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛna kɛ ten koyi ko ka baara kiri bɛɛ lajɛlen fanga kelen ye jɛlenya kan yafuma b'a la o la sa cani kɔni a y'u sɛbɛn kɔrɔ fo k'a f'u ɲɛna k'u filɛ baara min na ko nin bɛ kɛ sababu ye yafuma b'a la sariya k'a bi sinsin jamana saba in kɔnɔ a k'ale yɛrɛ dalen b'u la k'o ye wulibali n'o ye alliance des états du Sahel a y'o kuma fɔ yafuma b'a la n'i y'a ko ta k'a lajɛ ko n'u kɔni tora nin sira kan ko sira jɛlen don k'o bɛ kɛ sababu ye hakilina min bɛ u la k'o ni sababa ni hadadaya k'o bɛ bɛn kosɛbɛ a banna Granke ne bɛ ko min na AES ko la nin laban bɛ bɔ confédération na ni ka kɛ fédération ye yakili b'a la yanni yɛrɛma hɔrɔn bɛ taa Mali ni Sénégal de tun ye jamana kelen o tun ye fédération ye Mali ni Sénégal i m'a ye an ka drapeau bɛɛ ye kelen fo Sénégalikaw tilala ka étoile ni ne bulon ta camancɛ la an ka devise bɛɛ kelen un peuple un but une fois a fila bɛɛ kelen o fédération de cira ni jamanaw fila créelaw sen fɛ Granke ne ɲɛ bɛ AES ko la cogo min na Mali Burkina Niger Granke ni ala ma basi kɛ ni jamana saba an bɛ bɔ confédération na ka kɛ fédération ye ala tɛna mɛn kow bɛ ka kalanso ɲɔgɔn na sɛnɛko bɛ ka kalanso ɲɔgɔn na sariyako bɛ ka kalanso ɲɔgɔn na école ko bɛ ka kalanso ɲɔgɔn na culture bɛ ka kalanso ɲɔgɔn na o tuma n'a bɛ kalanso ɲɔgɔn na i da se belebele ma kɛ wariko bɛ ka kalanso ɲɔgɔn na défense bɛ ka kalanso ɲɔgɔn na n'a dun bɛɛ donna ɲɔgɔn na sisan mun de bɛ yen an bɛɛ ka jɛ ka kɛ jamana kelen o tuma an b'o ta sira de kan miiriya kelen hakilina kelen ala k'o don yira n na o tuma n'an ka bɔ nɔgɔla b'a la ala k'a ko ɲɛnabɔ joona Granke kunnafoni tɔ bɛɛ an bɛ taa Jibi fan fɛ an y'an sɛgɛn nafiɲɛ bɔ kosɛbɛ an bɛna ta sisan ni wasa ye o tuma an ka taa El Hadj Granke joli ma foyi fɔ ni cɛ tɛ la sira nin o ye ne ka boloɲɛ laban ye maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Dugu Fana Keyita Dugu Fana ko a ko an ka taa Zangaso sɛbɛnnikɛla ko Granke min ye Bamaciw ka nin tɔɔrɔ jugu i b'a ye k'a fɔ k'u kɛmɛ ka taa sira kura wɛrɛ ta dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Zangaso ale ye yɔrɔ ye Granke i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ min bɛ Kucala marabolo fɛ sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ sigi kɔnɔna la o tuma ko u bɛ jatigɛ bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamaciw kɔni u yɛrɛyɛrɛlen bɛ dugu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i ye commune de Zangaso lajɛ Granke b'a ye k'a fɔ maaw bolo b'u kun ni ka jɔrɔ waati bɛɛ a ko Bamaciw ka hakilina kura min bɛ yen Granke ko musolakaw kɔni tun kan bɛ ka ko dɔ bɛrɛ la n'u k'u ban ka kuma k'a ta ni ala ye u b'a dɔn k'a fɔ ko bandon b'a la nka u nana ye k'a fɔ ko muɲu o tuma ko hakɛ bɛ muɲu na sɛbɛnnikɛla ko min ye musolaka minnu bɛ Granke k'u bɛ ka degun sɔrɔ dugu jɛko 20 ni 10
bamanciw ka hakilina ye mun ye ka n'u kɔngɔ fa musow la ka taa n'u ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni bamanciw lajɛ garanke b'a ye k'a fɔ nin tɛ hakilina ɲuman ye muso furulen muso furubali garanke fiɲɛtɔ bere don u tɛ muso bɔ muso la min kɔni ye muso ye n'u ye min ye ka ban i yecogo jɛ ka ban i tigɛcogo ka ɲi u bɛ sin k'a fɔ k'e ka na yan ten o ye minɛlen ka bɔ i somɔgɔw bolo garanke u bɛ taa n'i ye sa taayɔrɔ kelen ta la o tuma min kɔni lamɛnbɔ k'a kɛ to n'u ka hakilinaw wasara tuma min na u bɛ na nin ye sɛbɛnnikɛla ko u y'u to min y'o kuntankolon la garanke min ye npogotigini funɛdennin dɔ ye o tuma o nin tora la u bolo ye u nana n'o su ye sɛbɛnnikɛla ko nin y'o kunɲɔgɔn kelen yɛrɛ ye n'o bɛnna kalo tile 12 ma u nana o su don somɔgɔw ma k'a yira k'a fɔ k'a fatura olu yɛrɛ bolo sɛbɛnnikɛla ko o bɛ minɛ don min na k'u ye muso 14 de minɛ ka taa n'u ye o tuma ka tila o muso 14 ka na n'olu ye ka na muso 8 wɛrɛ minɛ ka taa n'u ye ka na n'o muso 8 ye ka tila ka 8 wɛrɛ minɛ ka taa n'a ye ko min ye nin torosi ninnu ye baara wɛrɛ t'olu la Zangaso marabolo kɔnɔ muso minɛ muso so sɛbɛnnikɛla ko garanke min ye musow ye an balakaw ni kulo bɛ ɲɔgɔn na u ni kinikini bɛ ɲɔgɔn na u kɛn bɛ k'u kanabɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye k'olu tun bɛ k'u datige o tuma garanke k'a sera wagati min na ko manku t'a la bilen ko ni jamana ɲɛmɔgɔw ma wulikajɔ kɛ ka na olu bɔ bolo la o tuma k'olu ka adamadenya domaine kalama na dɛ sabu min kɔni bamanciw ye o tuma k'akilina fila t'olu la Zangaso marabolo kɔnɔ ka musow cɛ ka taa n'u ye o tuma ko se t'olu cɛ ye dabali t'olu cɛ ye sabu ko marifatigi sɛbɛ o dɔn man di kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ lasirani kɔnɔ dugu fana keta ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate l'indépendant i tɛgɛ don a kumana a ko de a ka sɔgɔmada in na kuma ko kita yan fan fɛ kana ko a sabatilen tɛ dɛ subhanallah tiɲɛ yɛrɛ la ko jugu ninnu jatigɛ wale maaw k'i b'u ye yen fan de fɛ sanga ani waati wa n'i b'u ye k'i b'u kulu de ye k'o kulu denmisɛnw ka maaw kuluba den i b'o de ye yakuma b'a la kunnafoni b'a fɔ cogo min na ala la ko nin waati i bɛ maaw ye maa minnu n'u labɛnnen don n'u ka kɛlɛkɛminɛnw ye sanga ani waati u bɛ maa 50 fo 100 bɔɲɔngo u bɛ olu bɔ ko ɲɛ de dar'u kan koyi sɛrɛkili la sɛrɛkili min n'a bɛ sɛbɛkɔrɔ ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ka na se yɔrɔ la yɔrɔ min n'o bɛ sama tɔmɔ fɔ ayiwa o yɔrɔ la yen tiɲɛ yɛrɛ la maa jugu ninnu k'i bɛna ka na ye k'u ye ala minɛ sitɛrinin dɔ ja u y'o fana de minɛ o sitɛrinin u y'u ka moto sɔsɔ o la dali o kɔnɔ taji la ani fɛn min b'u bolo ka taji k'o kɔnɔ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye i bɛna ye sa o yɔrɔ kelen min kofɔlen a yirala ko Soribugu nɛgɛla k'i bɛna ye k'u b'u ka waleya cɛjugu kɛ o fanw fana la yakuma b'a la n'o ye an ka nin maa ye maa minnu ni ci t'u la maa fa kɔ jugu o la sa ko nin waati olu kɔni bɛ min fɔ ko an ka wolomasiri maaw k'u ka wuli ka jɔ k'o de kɛ sababa ye yɔrɔ in na yakuma b'a la yasa jugu ninnu u bɛ ta ka bɔ an da la waati kɛra la tuguni i bɛna ka nin maa ninnu tiɲɛ yɛrɛ la k'u wulila u camanba den k'u ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min n'o bɛ bawulen fɔ sɛbɛdankalo tile 9 tɛmɛnen an ka wolomasiriw n'an ko ma ko faamaw u ye yɔrɔ dɔ jate minɛ ka taa sɔrɔ jugu ninnu u camanba de ye taa mɛ o kulu ye n'o ye ko denmisɛnw ka kuma ka t'u kulu k'u dogo ye cɛ a ma nɔgɔya koyi o yɔrɔ la Musafa u bɛ o yɔrɔ ko fɔ k'o bɛ yɔrɔ ko fɔ yɔrɔ min n'o bɛ bawulen yan fan in fɔ sa ala la u bɛ frontière kilomɛtiri damadɔ i y'a faamuya b'a la ka na yɔrɔ la yɔrɔ min n'a bɛ Jumara ko fɔ jɛmayanfan in fɛ an ka cɛdenw u ye ta de wuli u la i y'a faamuya b'a la wa pankurun dɛ k'a bɛɛ foroki ɲɔgɔn na k'olu bɛɛ ta tiɲɛ ka bɔ yakuma b'a la sɛbɛn an y'a bɔ ayiwa le république indépendant kɔnɔ u ka bi bɔli a jara a ka tɛgɛ nɔ don garanke kuma ɲana tiɲɛ banbali ale jate dɔn kosɛbɛ garanke n'i ye kunnafoni lajɛ taabolo 3 don donkan n'o ye introduction ye garanka an b'o boloda o tuma ni ka sɔrɔ ka sira di nɛgɛtigi ma ale ka sɔrɔ ka manjaw passé manja minnu b'a to arajo yɛrɛ bɛ ɲɔn ni ka fiɲɛ sɔrɔ ni ka tila ka balo garanke n'an bɔr'o la an bɛ sɔrɔ ka développement daminɛ min b'an bolo a bakurubaw an b'a bɛɛ lajɛlen bɛn nɔgɔmɔ an bɛ tila ka b'o la ni ka taa sɛgɛnna fiɲɛ b'o la garanke ni ka sira di majaw ma min b'a to hali bi arajo bɛ ɲɔn n'an seginn'o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka da walo ni ka conclusion tire n'o ye baara kuncɛliw ye o tuma baara sigicogo 3 don o tuma min ye lamɛnbaaw ye u ka faamuyali kɛ ko la ni publicité tɛ yen arajo tɛ yen dɛ a ka d'an ye dugu jɛ ko 20 dɔ ka se ka fara publicité kan publicité de b'a to fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ n'a fɔra ko ka
bɛɛ kɛ kuma ye fɛn tɛ ye kalo la foroko ni laban bɛ taa dugu sara la dɛ o tuma o la grand an ka hakili t'o la maa minnu bɛ n'u sigilen bɛ n'u ka feerefɛnw ye u kana n'a ye an k'an da don a la ni ka mankutu fɔ yaasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an ka tɔmɔta tɔmɔ cogo min na grand n'an tilala an bɛ foli kɛ n'o ye foroba foli ye bɛɛ lajɛlen ni ci ka lamɛnliko ɲuman sabu arajo la grand b'a ye k'a fɔ cɛkɔrɔbaw b'an lamɛn musokɔrɔbaw b'an lamɛn min ye musomisɛnw b'an lamɛn cɛbalenw b'an lamɛn denmisɛnw yɛrɛ b'an lamɛn grand an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ lajɛlen ni ce foroba foli kɔfɛ min ye k'a fɔ nɛgɛ la an bɛ Jakite k'a fɔ ka waleɲuman dɔn arajo Jɛgɛ fo officiel ni YouTube min y'o masaya kun b'ale bolo e ni ne o ye alamisa alamisa nka min ye alamisa alamisa kɔfɛ an na tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ tila ka programme kura di waati n'a nataw la grand se a bɛ dɔ bɛna fara feerekɛli kan a ka to b'o la